مدنية أبو سورة من وآياتها أبو آية فرالين 22 آية. نعم 22 آية. أبيب آية ما آية فلان أبيب آية ما فلان ودوا نعم ولدوا آية ما نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. فسمع الله قول التي تجادلك في زوجها
يظاهرون منكم من نسائهم. على صلاة لا كان نعم. على كلام ما مكان سوق على ولد أقول الذين يظاهرون أو يظاهرون أفراد يظاهرون أو يظاهرون. نعم. ما بس يرمي يتظاهرون. نعم. ويتاوي يدغام فوينا ما يركتوا كم كما نيم ومينغو يظاهرون فانا وقراءات وقراءات له. نعم. الذين يظاهرون منكم مؤمنون بو كالي سو كولا وباكولا كالي سو لا ما هن امهاتهم. eko galo dado boko nte muso siga ki bayo etimini muso koro tore nyi kembai ya ki bayo chugodi siga ki bayo de bidali kewa mana ala ko ni mana ka ungi na in ummahatuhum illa allahi waladna. ko upate dore mi wulo wallahi muso tu bayo wa innahum la yaquluna munkaran min al-qawl. wani malangulo de mi manga fo wazuru wani galo ere islam manga ni fo ka fi muso ma nyi kembai mba ko yi no malangulo do amanga fo islam wa inna allaha la afuwwun. ngani mbe ko fesa ala ye ya fa masai aiwa abijin jon ka juru mu ko na tubira kuma na afu ani ufuranu kuma fulado ka suru nyona ko sebe wal mu ye kelen yere nga ubi kila yoron dola kuma na ala ya farama afallahu anhu o ya ala ya farama nga ufuranu ghafara Allahu lahu ala ya ka juru mu ya fai o kuma na afu yinde ka giri ka teme ufuranu ni ala ya farima la haraiti nga ni ala jenima ibi joki yin nga yake kadami nga itimne yin nga litima mina o ya afuye nga ibi yin nga boneti daika o ya kufuranu mana me abe pengelende be ala ka ya fadi ala ka ya fama na walladhina akom mu'minuza yuzahiruna lolu yo muso ko ko ba ko e min nisaihim no furu muso la summa segi tuguni ya'uduna utlala ka nimisa ku be segi kun lima qalu ka kuma ka ina o nimisara fa o kechugo sa tahriru raqabatin abi jonga horonya de min qabli ka kon an yatamasa yanu flaka gere nyona zalikum ni min fole flaye ni tu'aduna ni abla sarali chugo de ni mami kala musola wallahu wa ala mi flani bima ni fɛn fɛn ye ta'maluna aw bi min kɛ khabirun ala b'a bɛɛ kalan wallahi parce que n'i y'a fɔ i bɛ nimisa o wallahi don o don ɲininkalikɛlaw bi yan a y'a muso haramu ba bɛ fɛ ka segin a ma k'a bɛ kɛ cogo di a haramu kun haramu kun tɛ i bɛ se k'i muso bila bon sitani mana na ko caman b'a la nka n'i haramu kalo kelen ni fila dɔrɔn ba fɔ o bɛ tila ka wuli ka jɔ daminɛ ka moriw magonya ayiwa ne y'a haramu a bɛ kɛ cogo di nka fɔcogo b'a la dɛ n y'a haramu nka n fa jɛn tɛ n'a ye somɔgɔw ko fɔ n k'a segin e t'a dun somɔgɔw tun bɛ yen k'a haramu somɔgɔw m'a fɔ dɛ deli mɔgɔ o mɔgɔ n'aw jɛra ka waati dɔ kɛ n'aw farala hali n'a ma segin ɲɔgɔn ma a bɛɛ bɛ nimisa a bɛɛ bɛ nimisa yahudi subahanahu amura kana muso haramu tɛ dɛ ala bɛ sɔn ka bɔ k'a kɔfɛ dɛ i bɛ to tigɛ ka jana buraw fɛ yen u b'a fɔ y'an ti sɔn waati bɛɛ ɔ e kɔni bɛ boli mɔriw fɛ yen sa a ye wuli koyi o tuma na ala ko ni mɔgɔ min y'a ta kɛ sa i malolen segira ko ne segira muso ma kun fatahriru raqabatin a ti daki ye fiyewu f'i ka jɔn ka hɔrɔnya min qabli an yatamassa k'a sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma dɛ awi k'a fɔ i muso k'i ba kɔ ye i nimisara k'a fɔ i bɛ segin a ma f'i ka jɔn ka hɔrɔnya fɔlɔ ɔ ala ko nin min filɛ nin ye an b'a bilasira ni nin kuma ninnu de ye
anga abi minge ala nyebala abi minge ala nyebala nga ti daga ka gere nyona na ma jo ka horo faman mo miza lam yajid ni ete jondura walma ala ma jonzo no ko yiye fasiyamu shahrayn alo flashuni bi bolo mutatabi'ain alo fly metugo nyona min qabli ni mbebe ke folo an yatamasa asoro ama gere nyona chen so ma gere nyona faman mo miza lam yastati ni ma se kalo flashu farana du fa it'amu na yebi dumini nike sittina miskina yebi miskina bi woro dumini zalika Nigeria mi vleni lituminu tari auna limaniya billahi ala ka sharia sigi leona wa rasulihi ani kira minu nye foye wa tilka hududullahi ako aka don inde ala ka dawnye de wa lil kafirina mo mana ni dan sago abo tigiye azabun nyanga tara ali mi matimi ha lam yajid faman lam yajid ni mami masaka kalo flashu fasiyamu shahrayn odedoa ni mami masaka jonka horonya fasiyamu shahrayn odoa mutatabi aini ibi kalo flashu katu ngani mbebe kede min qabli asura magreyo faman lam yastati ni mami mase kalo flashu na du anyi ne do aka miskine bi woro dumini zalika o min sharia min vole fleni ye muso haramu ni segilila atwa di kora kale ni segilila lituminu billahi akuye aka limaniya ala ka sharia wala ni mu woni wa rasulihi ani ala kira wa tilka hududullahi o kuma na ni vole min fle ni ala ka dawye de wa lil kafirina azabun alim o kuma na mɔgɔ min mana nin dan nun sago ɲangata biye min ka gɛlɛ komi a ko hududullahi ni ala ka daw de walil kafirina bimana walil kafirina bil hududi o kuma na mɔgɔ minnu ye o danw sago n'o tɛ kafiri ko tɛ ya a bɛ ka kuma silamɛw de fɛ u man'u kale u muso ka kɔra o kuma na o segincogo bɛ fɔ o kuma na walil kafirina mɔgɔ minnu ye nin sariya in sɔsɔ aw silamɛw la wala mɛ leli kafirina a kan dɛ minnu wala tɛ yen olu ko tɛ yan mana kafiriw na nin yɔrɔ in na o ye minnu ye sariya sɔsɔ n'u ma sɔn ka sariya in labato u y'u muso k'u ba kɔ ye u kɔndana u y'u muso sama ka gɛrɛ u yɛrɛ la azabun alim ko ɲan ka taa b'u ye min ka gɛlɛ ala k'an kisi inna alladhina na lezina i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa yuhadduna Allah n'u bɛ ala ka sariyaw sɔsɔ wa rasulahu ka alakira ka kumakanw sɔsɔ ubidu u bɛ to olu dɔgɔyara k'u jasi kama i n'a fɔ ubida alladhina i n'a fɔ mɔgɔ yɛrɛw jasira cogo min na min qablihim ka kɔn ni baara jugukɛla ninnu ye wa qad tiɲɛ yɛrɛ don anzalna ni ala ye jiginni kɛ ayatin n ye dalilu banginenw jigin bayyinatin minnu bɛ walawalali kɛ wa lil kafirina nka a bɛ o sɔsɔbaw ye azabun ɲangatara min bɛ maa dɔgɔya na inna alladhina yuhadduna Allah wa rasulahu minnu bɛ ala sɔsɔ na'am k'a ka kira sɔsɔ na'am sariya minnu taara k'i pan u kunna a ma sɔn k'u bonya ka ala dɔgɔya ka kira dɔgɔya na'am o tuma na ala ko k'u bɛ tu o don wa na'am ko u jasira u dɔgɔyara na'am mɛ tafsiri wɛrɛ la a bɛ k'u bɛ tu kɛ k'u halakira nin bɛɛ ye fɛn kelen ye na'am k'u halakira mana k'u dɔgɔyara handaku don na'am ala ye balawu jigin u kan ni k'u halaki a ko kɛmaa kun bɛ taa lezina min qablihim a ko a b'o cogo kelen la na'am mɔgɔ minnu kɔnna olu ɲɛ maa o maa ye kiraw sɔsɔ na'am ko ala y'a bɛɛ halaki o cogo kelen la naamu. wa qad anzalna ayatin bayyinatin Tiɲɛ na ne ala kɔni ye dalilu minnu jigin a walanwalalen wallahi a bɛɛ walanwalalen don kodɔnna b'a faamu wa lil kafirina azabun muhin nka o sɔsɔbaw a b'olu ye sa ɲankata la muhinnu min bɛ maa ba dɔgɔya ala kana an dɔgɔya na yawma
a ko don min sa يبعثهم الله ni ala bɛna bɛɛ lawuli جميعا maa kelen tɛ to bɔgɔ kɔrɔ bɛɛ bɛna wuli فينبئهم ala bɛna a ka jɔn hakili jigin بما fɛn na عملوا u ye baara min kɛ nin diɲɛlatigɛ in na أحصاه الله ko ala ye baara in bɛɛ jate minɛ u nɔfɛ ونسوه nka a kɛbaa ye olu ɲinɛna baara ninnu dɔw kɔ والله i k'a dɔn ala على كل شيء fɛn o fɛn bɛ kɛ jɔn fɛ شهيد ala y'a seere a ɲɛ b'a la يوم يبعثهم الله جميعا a ko don min na ni ala ye adamaden bɛɛ labɔ ka kiraw wuli k'u ka mandenw wuli نعم ka cɛw wuli ka musow wuli ka masakɛw wuli k'u ka mara wuli na فينبئهم بما عملوا o don ala bɛna bɛɛ ladɔnniya i ka kɛta la i wolo ni sa cɛ i ye min kɛ ala b'a bɛɛ d'i ma kelen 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 أحصاه الله ko a kelen ma tɛmɛ ala kan ala y'a bɛɛ arisire a bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ala bolo ونسوه wa nasuhu nka a kɛbaa yɛrɛw ɲinɛna الله أكبر a kɛbaa yɛrɛw ɲinɛna a t'u kɔnɔ bilen nka ala b'a fɔ i ye nin kɛ nin dɔ ye i yɛrɛ b'i jɔ ka kabako i ne ye nin kɛ o tuma na wa nasuhu u yɛrɛ ɲinɛna na والله على كل شيء شهيد wa a k'a dɔn ko o ko bɛ kɛ ala y'a bɛɛ seere min bɛ tɛmɛ n'i muso cɛ min bɛ tɛmɛ n'i denw cɛ min bɛ tɛmɛ n'i ka mara cɛ min bɛ tɛmɛ faama n'a ka maradenw cɛ sugu la jago kɛtɔ i ye nkalon minnu tigɛ i ye namara minnu kɛ i ye tilennenya minnu kɛ i ye min kɛ hinɛ kan نعم ko a bɛɛ de faralen jɔ ɲɔgɔn kan ala y'a bɛɛ seere wa a kelen ti tɛmɛ dɛ lalala ala b'a bɛɛ segin ye ala b'a bɛɛ segin ye fɔ ni minnu bɛ a furu kɔnɔ olu bɛ bɔ a la i y'a kɛ n y'a fari ma wa n t'i ɲininka ala ka yafa n ma nka ألم تر alamu taara mamadu e ma yeli kɛ wa أن الله k'a fɔ ala min filɛ nin ye يعلم ما ala bi fɛn bɛɛ dɔn في السماوات fɛn min bɛ sangaba la وما ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn في الأرض fɛn bɛɛ dugumakolo la ما يكون ala ko a t'i kɛ fiyewu من نجوى aw ka ɲɔgɔn ye langolo ninnu na ثلاثة ba mɔgɔ saba ye ɲɔgɔn ye إلا هو f'i k'a sɔrɔ ala رابعهم ala ye ɲɔgɔn ye naani n'a ye ولا خمسة aw mɔgɔ duuru ti ɲɔgɔn ye إلا هو f'i k'a dɔn ala سادسهم ala y'a wɔɔrɔnan ye ولا أدنى من ذلك wa min ka dɔgɔ o ye ala b'a kalama ولا أكثر wa min ka ca o fana yɛrɛ ye ala b'a kalama إلا هو f'i k'a dɔn ala معهم ala faralen bɛ nin ɲɔgɔn ye kɛla ninnu kan أينما u كانوا bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ثم sigi ينبئهم ala t'a t'u la dɛ a bɛ n'u kunnafoni ka lakaleli k'u ye بما fɛn ya u عملوا ye baara min kɛ يوم القيامة lahara don ala bɛna bɛɛ ta jate ye إن الله i ka dɔn ala بكل شيء ko o ko bi kɛ jɔn fɛ ayi عليم ala b'a bɛɛ dɔn yasa ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض a bɛ e maa ye fɛn min bɛ kabakolo la dugumakolo la ala b'a bɛɛ kalama ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم mɔgɔ saba ti ɲɔgɔn ye yɔrɔ si ni ala ta o naani na ye wa mɔgɔ duuru ti ɲɔgɔn ye إلا هو fo سادسهم ala y'a wɔɔrɔnan ye ولا أدنى من ذلك min ولا ka dɔgɔ o ye ala b'aw fɛ ala min ka ca o ye ala b'aw fɛ ala إلا هو معهم أينما ala كانوا faralen bɛ aw kan a bi yɔrɔ o yɔrɔ o ye ɲɔgɔn ye ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة lahara don ala bɛ sɔrɔ ka n'u ladɔnniya aw ye nin yɛrɛ ɲɔgɔn kɛ nin don ye نعم a y'a kɛ karisa de kan aw ye nin yɛrɛ ɲɔgɔn kɛ nin don ye نعم a y'a kɛ nin de kama o kumana ɲɔgɔn tiɲɛna n'a bɛ sigi k'a kɛ نعم lahara kɔntorali bɛ kɛ ala ye الله أكبر ala y'o de fɔ sisan ala y'o de fɔ والله o tuma na إن الله بكل شيء عليم i k'a dɔn diɲɛ fɛn o fɛn tiɲɛna ala b'a bɛɛ kalama a si ti k'a ɲinɛ ma na
ألم ترى Muhammadu ima yelike wa إلى الذين ima mɔgɔ ye wa نهوا mɔgɔ minnu ladira عن النجوى k'u ka ɲɔgɔnye lankolon dabila ثم segin يعودون u bɛ segin fana لما kana fɛn ma u ladira عنه fɛn min kɛlila ويتناجون u bɛ tila ka ɲɔgɔn lankolon kɛ بالإثم ni jurumu ye والعدوان ani dansago ومعصية الرسول ani alakira sɔsɔli وإذا جاءوك a sɔrɔ n'u nan'i ma حيوك u bɛna e Muhammadu sɛbɛkɔrɔ fo بما u bɛna foli da e kan لم يحيك به الله ala m'o ɲɔgɔn da i kan ويقولون u b'a fɔ de في أنفسهم u yɛrɛ dusukun na لولا يعذبنا الله ko n'a sɔrɔ nin mun ye kira ye ala kun n'an ɲankata o بما ni fɛn ye نقول an bɛ ka min fɔ a kɔfɛ حسبهم k'u kana siga dɛ u wasa bɛ yen o جهنم u wasa ye janɛmɛ ye يصلونها u bɛna taa don janɛmɛ na فبئس sale manse المصير ka yɔrɔ jugu da janɛmɛ ala kana an don a la na ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه a ko i ma mɔgɔw ye minnu ladira ani najuwa k'u ka mana ere ɲɔgɔn dabila نعم summa yahuduna lima nuhu anhu u ladira o min na u bɛ tila ka segin a kan k'a kɛ wa yatanajawna bil ismi u bɛ tila ka ere ɲɔgɔn kɛ jurumu kan والعدوان ani dansago wa ma'asiyati rasul ani kira sɔsɔ wa n'i ye tafsiriw lajɛ tafsir caman b'a f'u ye ko yahudiyaw de ko don b'a kama yahudiyaw de tafsir kelen ni kura bɔlen نعم tafsir kura bɔlen ninnu an karamɔgɔ olu bɛ baara kɛ ni nin bɛɛ de faralen ye ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka na n'u hakilila ye الله أكبر نعم olu yɛrɛ bɛ ka sauver kɛ bi kosɛbɛ ko nin ye yahudiyaw de ko ye d'accord ni yahudiyaw ko don yahudiyaw kelen ko tɛ yahudiyaw ni silamɛw de ko نعم nin ko ninnu bɛ kɛ cogo min na نعم kira b'a sigi sisan sɔrɔ silamɛ jama kelen bɛ k'a kori نعم a bɛ ka wajuli kɛ a bɛ mɔgɔw bilasira mɛ i bɛ taa sɔrɔ siyaasa kɔnɔ u ka o don taacogo ɲuman kɔnɔ kɛlɛ dɔ k'a na kɛ نعم mana kira b'a fɔ silamɛw ye a y'a lajɛ yenfɛka ninnu u bɛ labɛn n'an ka ma نعم a yɛrɛ k'a lajɛ an k'an ka mun kɛ an k'an ka cɛ joli bɔ نعم an k'an ka labɛn joli kɛ n'o kɛra dɔrɔn nafigi minnu b'a ka majulisi la olu b'a fɔ cɛ i y'a ka kuma kɛ i kana sɔn i den ka taa i kana sɔn i den ka taa e dun o don kɛlɛ kana sɔn i den ka taa mana o b'o nasuwali kɛ kira yɛrɛ ɲɛ b'u la kira sɔrɔ min ca bon o nasuwa in fana ɲuman ti bɔ a la parce que kuma kɛlɛ mana fɔ dɔrɔn saraka bɔ mana fɔ dɔrɔn wari bɔ mana fɔ dɔrɔn u sin ka diya ka na ja cɛ ye nin faamu e bɛ wari ɲini wari ma di an nana tɔgɔ min ya a bɛ faamu o ti kɛ dɛ u k'u da gɛrɛgɛrɛ i ɲɔgɔn na yata n'a jaw bili ismi u ti ɲuman fɔ ni jurumu kumaw de wali uduwani ani dansago ko i kana sɔn i den ka taa dɛ i denw kana taa ni kɛlɛ wa ma asiyati rasula ani kira sɔsɔ n'a b'o ye yahudiyaw ye kumana yahudiyaw de ye kɛlɛcɛw ye kira bolo mɛ tafsiri 100 o 100 a 90 bɛɛ ko yahudiyaw de yata n'a jaw mɛ o bɛ taa kira degun cogo di u ka réunion k'u fɛ yen u ka najuwa bɛ yen n'u bɛnna min kan silamɛ yɛrɛw ka khairul bari b'u bɛ yen o fana bɛ ka k'o ɲɛɲini alors mais na wala fɛn o fɛn mana gɛlɛya dɔrɔn u b'anw bɔ a la k'a kɛ yahudiyaw ni nasara ayiwa mais tafsiri bɛɛ ko yahudiyaw bon i
b'a dɔn yahudiyaw ne t'a sɔsɔ mais wulibali kɔni ye min ye ni yahudiyaw yera la an yɛrɛ b'a la an b'a la dɛ yahudiyaw ka réunion kɛ kira k'a fɔ kɛlɛ bɛna kɛ yahudiyaw k'u gɛn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an nana sɔn ka far'u kan silamɛw ka mun b'o la u kana kɛ mais min bɛ kira tɔɔrɔ o ye mumini nafigi minnu astafurulahi silamɛ nafigi minnu bɛ yen olu de ko don wa iza ja'uka wani ni nafigi model ninnu nani ma u bɛ foli da ye kan hali ala k'u ɲɔgɔn k'i la bon nin yɔrɔ in fana muskilaba de bɛ yan ni tafsiri fana na ni tafsiri la o ko nin ye ko yahudiyaw de don toujours ko n'u kun sera alakira ma k'u b'a fɔ salamu aleykum ko saya b'i ka a k'i faga salamu aleykum salamu aleyka ala ka kisi b'i ka ala k'i kɔlɔsi salamu aleyka ala ka danga b'i ka ala k'i faga samu ye saya de ye quoi bon ko kumana ko yahudiya ninnu b'a fɔ kira ma salamu aleykum ko bon ko yahudiya dɔw nana alakira fɛ yen kisi nɛɛma b'a ma ko salamu aleykum ko an b'a isata ko salamu aleyka wa ala abika wa ala ummika a ye riwaya fɔ cogo ka ca quoi an b'a isata ka nin kuma in riwaya camanba de b'a la o fɔ cogo tɛ kelen ko kira ko yahudiyakɛ ko kira ma ko saya b'i kan ko an b'a isata ko saya b'e de kan a b'i fa kan a b'i ba kan ko kira ko non ko an b'a isata kana kɛ kuma fɔlɔ ye ko silamɛ bɛ ɲuman de fɔ hali n'i denw ko an b'a isata ko mais ko kafiri bɛ ka min f'i ma ko saya b'i kan ko e m'a mɛn wa ko ne y'a jaabi min na ko e m'o mɛn wa ne y'a jaabi n ko wa ale ye n ko o ɲɔgɔnna b'a yɛrɛ kan bon nin ye tafsiri caman bɛnna min kan nin aya in kɔnɔ o ye nin ye k'a fɔ yahudiyaw k'u bɛ alakira fo cogo la ala ma alakira fo mais n'i ye a lajɛ ala bɛ alakira fo cogo jumɛn na k'o bɛ taa kɛ damani saya ye k'u bɛna e fo cogo la hali ala min fo ten o kumana ala bɛ alakira fo ni danaya a b'a fo ni tɔɔrɔ ye nafigiw mana na alakira yɔrɔ la ka fɔ salamu aleykum alhamdulillah habiballah ala ka jɔba ala kɔni ye k'i e nana an lafiya i nana an ka jamana b'u bolo i y'an lafiya de an denw kɛra an dɛ an musow kɛra an dɛ hali ala ma foli min d'i kan o k'o de dɛ ayiwa kuranɛ ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ ka gɛlɛn dɔɔnin parce que tafsirikɛlaw tafsiri tɛ ala kumakan ye tafsiri ye mɔgɔ dɔ de ka hakilila ye ka aya kɔrɔ fɔ a bɛ se ka sababa sɔrɔ komi a bɛ se ka fili tafsiri yɛrɛ jɛnen don n'o ye n'i ye tɔbari lajɛ aya kelen kɔrɔ la a bɛ se ka riwaya 20 d'i ma a si tɛ kelen mais a tila ka t'i jɔyɔrɔ dɔ la ko asahu indi min ka kɛnɛ ne yɛrɛ bolo a b'a fɔ k'o ye yɔrɔ dɔw la a b'o fɔ yɔrɔ dɔw la tafsiri b'o kɛ parce que yɔrɔ dɔ la u b'a bɛɛ riwaya kɛ kelen kelen k'a f'u ye yawadu lezina kafaru law tudhinu fayudhinu o idhanu yi ayiwa o tafsiri n'i y'a lajɛ tafsiri 100 ni kɔ de b'a la o idhanu yi dama mais tafsiritigi bɛ taa laban ni jumɛn ye ko min kɛnɛyara ale bolo a bɛɛ ye ko k'i makaya bon kumana nin bɛ tafsiri la mais nin yɔrɔ in t'o ye dɛ nin yɔrɔ in ɲagaminen yɛrɛ parce que nin yɔrɔ in ye ko yahudiyaw b'a fɔ kira ma salamu aleykum ko saya b'i kan ko u b'i fo cogo la hali ala m'i fo ten bon n'i ye
ya biya ka foli de don ala m'a fo ten o kuma na ala b'i kira fo ni danga ye wa ala b'i kira fo ni tɔɔrɔ ye wa o kuma na i b'a faamu ya nin tɛ yahudiya ko ye nin ye selila naafiw de ko ye n'u ye kira ye busuli ka ka sɔrɔ u bɛ fɛ k'a faga de u b'i minɛ cogo la hali ala b'i minɛ ten ni ye suratu munafikina la komi a kun bɛ ka yɔrɔ kalan anna shahadu annaka la rasulullah o kumana i b'u dɔn wala i b'u dɔn n'u kuma kan ye dɛ kuma ɲagaminen tulilen u bɛ se kuma na dɛ n'u ye kuma f'i ɲɛna i bɛ t'i kun fɛ mɛ ka sɔrɔ min b'a kɔnɔ o t'o ye nka nin yɔrɔ ninnu n'i ko i bɛ nin tafsiri ɲini i bɛ sɛgɛn mɛ n'i ye siya ko aya yɛrɛ lajɛ dɔrɔn i bɛ bɔda sɔrɔ o tuma na u b'i foli min kɛ foli ba de ko k'i neni ko tɛ dɛ nka o tuma na ko nafigiw b'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ala kira don a fɔ ala tɛna ɲɛ ka taa n'an ŋaniya ninnu ye an bɛ min fɔ an b'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna i ɲɔgɔn den n'an y'an bɔ don dɔrɔn an b'a fɔ o ye nin tɛ foyi ye u bɛ ka an denw faga dɔrɔn kɛlɛyɔrɔ la ka na o mugu k'a kun o bɛɛ ni kira kun don an ye nin fɔ ko dama min kɛ yan sɔrɔ an ala kira na ala ti ma ala k'o la ko bɛɛ da ala na daminɛ don wa mabdaw don wa na hasubuhum jahannam u kana kɔrɔtɔ dɛ u wasa yɔrɔ ye jahannama de ye u taa laban ye u bɛna taa don jahannama kɔnɔ wa bisal masir a taa yɔrɔ jugu den da ye jahannama ye dɛ ala kana nɔgɔya ye ya ayyuhal ladina amanu aw mɔgɔ minnu waa dara ala la sa iza tanajaytum n'aw kɔni ma ɲɛ ɲɔgɔn ye kɔ fala tatanajaw aw kana ɲɔgɔn ye bil ismi ni jurumu ye dɛ a kana sɔn o ma wal udwani ani dansago ma'asiyatir rasuli wa ma'asiyati rasuli ani kira sɔsɔli wa tanajaw aw ka yɛrɛ ɲɔgɔn bɛɛ ka kɛ o bil birri ni ɲumanya ye wat taqwa ani ala ɲɛ siran ɲɛ wattaqullah a ka yɛrɛ ɲɔgɔn ninnu na a ye siran ala ɲɛ alladhi ala min ko don ilayhi ka taa o ala kelen ma to saru a bɛɛ bɛna kelen kelen wuli k'aw cɛ ka taa u bɛna aw bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ cɛ k'aw ɲɛsin ko ala ye a bɛna taa jɔ kiri ɲi kɔ aw mɔgɔ minnu kɛra limaniya jɔn ye n'aw kɔni ma ɲɛ k'a bɛ réunion kɛ aw k'an ka réunion ni kira ko an bɛna cɛw labɛn kɛlɛ bɛ taa kɛ o tuma na ani kɛlɛminɛnw walima wari tɛ yen nafolo bɛ sɔrɔ cogo di aw ka se ka ɲɔgɔn ye n ka cɛ an ka kɛ ne ka turaba in o feere la o bɛ minɛ ɲama kɔrɔ ne bɛ n ka misiba in feere o bɔn ne ka ɲɔgɔn saba bɛ yen ne yɛrɛ b'o feere o tuma na ne den bɛ n ka sinzana ye bɛɛ an b'olu bɛɛ wele u bɛɛ bɛ taa kɛlɛ mun na n'a ma ɲɛ k'a bɛ réunion kɛ a ye réunion kɛ a kana réunion kɛ ni jurumuko ye ka ɲɔgɔn ye a cɛ muso ye Dramani b'a bɔ sala Dramani b'a an b'a dɛmɛ a la nin tɛ to a bolo an tɛ nin to a bolo abada Dara b'a minɛ mun na a ye tanajɛw kɛ bilisme o ye haramu de ye o ye bilisme mun na a kana ɲɔgɔn ye abada jurumuko na ani dansago ani kira sɔsɔli mun na i b'a dɔn yahudiyaw ko tɛ ayiwa alhamdulillah jazakumullah khair ya yi cogo di na n'a ma ɲɛ a bɛ ɲɔgɔn ye sa a ye ɲɔgɔn ye ɲɛ de kan wa taqwa ani ka ɲɔgɔn bila ala ɲɛ sira kan a ye siran ala ɲɛ dɛ a bɛɛ bi cɛ ka ala min ma bɔ a bɛɛ bi taa laban ala min yɔrɔ a ye siran ala ɲɛ ko bi ban na إنما النجوى i k'a dɔn ɲɔgɔn lankolon ninnu من الشيطان o bɛ bɔ sɛtanɛ de yɔrɔ dɛ ليحزن الذين kana ni mɔgɔw hujini آمنوا mɔgɔ minnu limaniyara وليس بضارهم
tɛ se ka tɔɔrɔ si s'u ma شيئا tɔɔrɔ foyi la إلا بإذن الله fo n'a kɛra ni ala ka diɲɛ ni ala jɔra min kan o bɛ kɛ وعلى الله nka ala in yɛrɛ kan sa فليتوكل المؤمنون minnu k'u sɛmɛ ala la o tuma na yatanajawna walima yantajuna nin bɛɛ kɛra de don نعم yatanajawna walima yantajuna o tuma na yatanajawna نعم o nana yantajuna o nana yafta'iluna yantajuna نعم o ye yantajuna ye نعم mais u ko ko el asahu mais yatanajawna o ye yatafa'aluna wal asahu ko o de ye yatanajawna ye el asahu yatanajawna o de ye sahiha ye ale ka kuma na ko sabu ala ko iza tanajaytum Qur'ana ko ten نعم ko ala ko iza tanajaytum comme a m'a fɔ iza intajaytum نعم mana ko o la a sahu in de ye yatanajawna ye mais a fila bɛɛ bɛ kiratu la yantajuna yatanajawna a fila bɛɛ bɛ kalan نعم n'a sɔrɔla a yɔrɔ fa وإنما النجوى من الشيطان innama najwa mina shaitan a ko i k'a dɔn ɲɔgɔn lankolon in daminɛ don أو أمر sharha de don a ko i k'a dɔn innama najwa o don wa إنما النجوى a mina shaitani ko ɲɔgɔn lankolon in bɛ bɔ shaitani de la bon mais tafsiri wɛrɛ b'a f'i ye ko a ka mɛn nin yɔrɔ in na ko a ka mɛn silamɛ ka sugo de ma i bɛ sugo shaitani bi fɛn jugu jiri la k'i fitinɛ mais a ko kɛnɛma in yɛrɛ ye min ye dɛ ko ɲɔgɔn lankolon ye shaitani ka baara yɛrɛ de ye ko jugu ko kuma tɛ liyahzuna lezina amanu a bɛ u bɛ fɛ ka muminiw de gosi muminiw jiri ye mun ye n'a fɔra kɛlɛ bɛ yen walima a ye nafolo bɔ aw nafigi damadɔ a bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ aw fila taara ɲɔgɔn ye ani mumini ye ɲɔgɔn ye an b'a kɛ cogo di a fɔra ko ka kɛlɛ dɛmɛ bon nafigi fila bɛ yen ko maa tɛ se ka nin kiiri tigɛ fɔ duden bɛɛ ka sigi dudenw sigira mais bɛɛ y'a dɔn dudenw nafigiw de don olu ko tiɲɛ yɛrɛ la misi an ka sɛnɛkɛ misi an tɛ se ka misi feere misi o misi b'a bolo a bɛ an ka sɛnɛkɛ misiw de o kumana ɲinɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la misi tɛ se ka bɔ anw fɛ ko an b'o feere walima wari min b'an kun an tɛ se ka nin di parce que a bɛ bɛn an ka san balo ma nin kun a man kɛnɛ o fura kɛra nin fana ko tan o wari kɔni min bɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se ka taa kɛ ka diinɛ dɛmɛ ko o réunion min filɛ liyahzuna lezina amanu u k'u ka du muminiw gosi ko an ta tɛ bi se mais u bɛɛ bɛ seli misiri kɔnɔ u bɛɛ bɛ seli misiri kɔnɔ mais ala ko walesa بضرورهم شيئا k'u tɛ se ka muminiw tɔɔrɔ foyi se muminiw ma illa bi iznillahi fo n'a kɛra ala yɛrɛ ka jɛ ni ala jɛna ni min ye o de bɛ kɛ mais nafigi ninnu b'a ɲini toujours ka muminiw sɔnja de k'u jatigɛ k'u bagabaga k'u segin an kana taa nin na dɛ kɛlɛ ani minnu bɛna taa kɛlɛ siniwaw tɛ yan ye minɛn b'u bolo u ka minɛn kelen n'u y'a gosi a bɛɛ bɛ sa o kumana nafigi bɛ nin fɔ pour que ka muminiw siran k'u sɔnja ayiwa ina ka jamaw la fahishaw ayiwa فذرهم ما قالوا حسبنا الله ونعم فانقلبوا لم يمسسهم واتبعوا رضوان الله والله ايوه على خاندنا abite wa tafsir man no parce que Qur'an kɔrɔma fɔ bon minnu Qur'an jiginna minnu kan olu bɛɛ tun b'a dɔn bi نعم c'est pas la peine olu ka mɔgɔ ɲininka ye parce que a nana kun min na a bɛɛ fɔ mais Qur'an sɛbɛnna mais a tafsir ma sɛbɛn mana sisan
ala ɲɛ siran ɲɛnaw mɔgɔ cɛsirilenw dɔnnibaa sɛbɛsɛbɛw olu ye baara k'a kan mɛ i b'a kɛ ka da i ka faamu de la ani ka dɔnni da yɔrɔ na an bɛ se a yɔrɔ ma وعلى الله فليتوكل المؤمنون muminun k'u sɛmɛ setigi ala la يا أيها الذين آمنوا aw mɔgɔ minnu b'a dalen bɛ ala la إذا قيل لكم n'a fɔra aw ye تفسحوا fasawu wa ka yiriwali kɛ في المجالس sigiyɔrɔw la walima fili majilisi نعم o fila dɔ kɛra ala majalisu walima majilisi فافسحوا fasawu a ye yiriwali kɛ يفسح الله a ko n'o kɛra ala yɛrɛ bɛ yiriwali kɛ لكم aw ye alijinɛ kɔnɔ وإذا قيل wa ni kuma b'a fɔ aw ma انشزوا a ye girin ka wuli a فانشزوا ka girin ka wuli kɛ dɛ يرفع الله ala bɛ kɔrɔtali الذين mɔgɔw la آمنوا mɔgɔ minnu limaniyara minkum aw silamɛw la والذين ala bɛ kɔrɔtali kɛ mɔgɔw fana na أوتوا العلم minnu ye dɔɔni sɔrɔ درجات alijinɛ darajaw kɔnɔ والله i k'a dɔn ala بما ni fɛn ye تعملون aw k'o min baara sabiru ala b'a bɛɛ kalama والله a ko cogo di يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس a ko ya aw mɔgɔ minnu b'a dalen bɛ ala la n'a fɔra aw ma ko a ye yiriwa kɛ ɲɔgɔn ye sigiyɔrɔ la fafisahu a ye yiriwali kɛ يفسح الله لكم ko n'o kɛra ala bɛ yiriwali kɛ a yɛrɛ ye tafsiri dɔ la an garisigɛw la tafsiri caman ko ala bɛ yiriwali kɛ aw ye alijinɛ kɔnɔ mana o kɔrɔ ye de jama sigilen a ye mɔgɔ dɔ natɔ ye a tigi nana a ma sigiyɔrɔ sɔrɔ o tuma na a fɔra ko a ye yɔrɔ kɛnɛ fɛrɛ a ye ko a k'a fɛrɛ a tigi ye ko n'o kɛra ala bɛ kɛnɛ fɛrɛ a yɛrɛ ye alijinɛ tafsiritigiw ko nin kun bɛ fɔ ala kira ka majilisu de la sɔrɔ sisan نعم jama bɛna bɛɛ bɛ fɛ ka gɛrɛ kira la نعم kumana minnu ye kɔni kɛ olu bɛn'u sigi mɛ olu minnu ye kɔni kɛ نعم tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala ko kuranɛ kɔnɔ wala tansawil fadla bainakum a kana ɲɛna samadiya b'a ni ɲɔgɔn cɛ نعم abubakar umar usman ali نعم ninnu ye sahaba dɔɔni ye نعم ayiwa ani u ɲɔgɔnna caman hasatan baduru kɛlɛkɛla نعم bon i bɛ taa sɔrɔ sisan olu dɔw mana joona نعم o tuma na tubiden kura ninnu olu kɛra ka kira ka majilisu fa نعم bon ninnu bɛna u b'u jɔ a bɛ fɔ ninnu ye k'u ka ifsaw k'u ye pour que u ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u ti sɔn ka kana kabini fɔlɔ ne ka taa kɔfɛ bilen ni t'a la mana u b'a fɔ k'a sera yɔrɔ yɛrɛ dɔ la ko kira yɛrɛ ye dɔ tɔ ma ko e ka wuli الله أكبر karisa e ka wuli karisa e ka wuli karisa aw ka sigi karisa aw k'aw sigi ayi kabini ala ka diɲɛ da mɔgɔ bɛɛ ye an fa adamaden ye o sawaasi y'a sabatilen nka an fa adamadenw na نعم dɔ kan ka dɔ bonya dɔ kan ka dɔ bonya dɔ kan ka dɔ bonya kuma na i kan ka min bonya ka wuli ka sigiyɔrɔ d'o ma نعم n'i ka kodɔn m'o f'i ye a bɛ f'i ye wuli kuma na kuranɛ aya nana o don de ko kira kɛlen ka dugu dɔ wuli pewu ka sɔrɔ ka na ni baduru mɔgɔw ye u b'a f'i ye cogo min na o kumaw ka ca mɛ tamasiyɛnw de don ko a tun bɛ a k'a ko Abubakar ka na kini fɛ نعم ko Umaru ka na numan fɛ نعم ko Seydina Usman k'a kɛ tan ko Seydina Ali k'i ɲɛsin a ma ko parce que o ni Seydina Usman bɛ wahayu sigi bon o tuma na a ye bɛɛ sigi o sigi cogo ye ko kumana ko kuranɛ aya fana nana ko n'a fɔra a ye pilasi di mɔgɔ نعم a y'aw janya ka pilasi di mɔgɔ ma n'a ye mɔgɔ bonya ka pilasi d'a ma ala bɛ pilasi ba d'i ma alijinɛ نعم na وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا wa n'a fɔra fana ko a ka girin ka wuli ko a ka girin ka wuli koyi o kɔrɔ ye mun ye نعم a nana kira fɛ sɔrɔ silamɛ نعم
an na kun ye min ye tila kɛr'o la o kuma na a fɔra ayiwa a ye wuli kuma banna kuma banna mɛ anw n'a ɲɔgɔnnaw kun bɛ yen dagani min sigilen don olu bi fɛ kini ka bɔ u ɲɛna u ti wuli fɔ daga in ka jigin mana awa kuranɛ aya wɛrɛ ye o fɔ a ka taa koyi k'a sɔrɔ a sigi tɛ ka daga mɔni kɔnɔ kuranɛ aya yɛrɛ y'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ la ko a kana sigi aw minnu ko a dalen don ala la a kana don ala kira ka so kɔnɔ fɔ ni aw welelen don ka na ko a ye na dumuni kɛ k'a sɔrɔ a ma na a sigi ka to mɔni kɔnɔ awa a yɛrɛ y'a dɔn bi di surunyana kira ka kini mɔ kuma ye nin ye ka na a sigi k'a tulo wuli ka sɔrɔ i ma wele kuranɛ ko ma nka n'a welela sa a ye na wa n'a ye dumuni kɛ fana a ye bɔ k'a fɔ ko a bi a sigi ka masala duman kɛ non ni to dunna dɔrɔn a ye taa yuzi nabiya ni kun bɛ alakira tɔɔrɔ a bɛ maloya silamɛw ma wa ala ti maloya ka wulibali fɔ faamubali ye o tuma na alakira ka so sɔrɔla u b'u sigi a ye sigiyɔrɔ di ɲɔgɔn ma dɔw ti sɔn ayiwa a bɔra o la sisan ko a ye taa hali bi dɔw tulo wulilen mana ko n'a fɔra a ye taa dɛ mɛ yan yɔrɔ in na a lajɛ ta n'a fɔra sa ko unsuju a ye taa a ye tarakaso i n'a fɔ a ye girin ka wuli o de ye inisisaju ye o kumana o girin ka wuli ko ka taa seli ma a bɛ se ka k'o ye ko a bɛ se ka kɛ fana ka taa jihadi ma ka taa jihadi kɛ ko a bɛ se ka k'o fila bɛɛ ye o kumana mɛ n'a fɔra a ye wuli hali ka taa seli ma ko ta sa hali u b'u yɛrɛ giriya ko a k'i n'a fɔ tulo t'a la o kumana n'a fɔra a ye wuli dɔrɔn a ye wuli mɛ fan suzu o de don a fan suzu a fila bɛɛ de don fan siju walima fan suju a bɛɛ ye kelen lɔgɔ fila don wa bi sini wala bil kasri wa dom el kasri wa dom fan suju fan siju a fila bɛɛ don misla ya'kufuna wa ya'kifuna ya'kufuna wa ya'kifuna a bɛɛ ye kuma kelen الضمة والكسرة نعم يرفع الله الذين آمنوا منكم ala bɛ mɔgɔ kɔrɔta aw la dɛ minnu dara kuma ninnu na k'u labato ala b'olu kɔrɔta alijinɛ darajaw sanfɛ ani mɔgɔ minnu kɛra dɔnni dungo ye ka baara kɛ ni dɔnni ye k'a kala k'a dɔn k'a labaara alijinɛ darajaw b'olu ye olu bɛ cɛw da lahara wuli bali ye na wa k'a dɔn a bɛ fɛn o fɛn kɛ ala b'a bɛɛ kalama ala y'a bɛɛ dugulen ye na يا أيها الذين آمنوا aw mɔgɔ minnu waatalen bɛ ala la إذا ناجيتم الرسول n'aw ni alakira kɔni ma ɲɛ ɲɔgɔn ye kɔ فقدموا a ye bila ɲɛ kɛ dɛ بين يدي نجواكم a ka nin réunion in ɲɛfɛ صدقة a ye sadaka bɔ ذلك o min filɛ nin ye خير o hɛrɛ ka bon لكم a yɛrɛw ye وأطهر wa o de saniyalen bɛ a jurumu banni na فإن لم تجدوا nka n'a ma fɛn sɔrɔ ka di dun فإن الله i k'a dɔn ala غفور ala ye yafa masa ye ala bɛ hinɛ يا yɛ أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة aw mɔgɔ minnu waatalen don ala la n'a bɛ fɛ ka réunion kɛ ni alakira ye نعم
ko a ye fɛn bila a ka réunion ye a ye sadaka bila a ye n'i ko kira ma an ka ɲɔgɔn ye hali n'a kɛra 200 ye 400 o d'a ma walima a fɔ a ye malo bɔrɛ 2 bɛ n bolo n bɛ mɔgɔw bila ka na n'a ye yanni ka réunion kɛ mais nin aya in ala jugu minnu bɛ silamɛya contre la n'u fɛ ka silamɛya lebu u kelen bɛ ka nin ta ka mawudu baw kɛ nin kan kumakanw na ani sɛbɛn ta la k'a fɔ ka kira lajɛ sɔrɔ silam mɔgɔ min ko ale ye kira ye o k'a fɔ ko ale ni maa si tɛ ɲɔgɔn ye n'i ma fɛn d'a ma c'est à dire u kelen bɛ ka nin ko dilan cogo dɔ la ka tila ka telefɔni labila an ka suraka karamɔgɔw i ti tigɛ u la walayi fusa kɔrɔw de don les docteurs ni kafiri kɛ nin dɔrɔn nka nin kumakan in na a kelen bɛ k'a ta k'a ko bonya fo a ka silamɛya ko ka bɔ mɔgɔw dusukun na mais n'ale tilala a bɛ telefɔni de bila ni cɛ min bɛ yen bila an ka docteurs wulila ala ti sɔn parce que e y'i ka kalan kɛ mɔgɔw de contre kama fo k'i sa i tɛ se ka diinɛ defend mais n'i ye aya yɛrɛ lajɛ ala ko cogo di aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la n'a ni kira bɛ réunion kɛ a ye sadaka bila réunion in ye a ye sadaka bila réunion ye a ka kan mais saraka kira ti saraka dun saraka ti di kira u ye kira tɔɔrɔ de 5 secondes dɔ bɛ na an ka ɲɔgɔn ye a mana fɔ a bɛ hali a wulitɔ ka taa ka so u b'a kunbɛn hali a dontɔ ɲɛgɛn na u b'a kunbɛn bon ala fana ko kira ma a f'u ye ni maa min ma ɲɛ i fɛ réunion kɔ kuma mugu f'u ye u k'o bila u ka sadaka bila a ye saraka in mana di ala kira ma saraka ye haramu ye kira ma o tumana kira ka nafolo ɲini sira tɛ kira mako t'a la hali n'i ye diɲɛ d'a ma saraka la ale yɛrɛ kelen ka fan fɛ i ma foyi kɛ mais a bɛ min minɛ e bolo alhamdulilayi fɛnba don a b'a kɛ ka silamɛ dɔ hinɛ ɔ e tɛgɛ ma gɔlɛ in e n'a fɔ a ka lafiya e tɛna réunion kɛ n'a ye a n'a a ni hinɛ a ni na lafiya o tuma o sadaka ninnu minnu tun bɛ kɛ kira b'a minɛ dɔw ko k'a danna tile kelen de ma dɔw ko non a continuera fo ka taa jaga fara mɔgɔw de réunion kɛla de dɔgɔya ko se n'ale yɛrɛ ye réunion kɛ o sanu mutukale 2 di dinaru 2 sanu na pour que a ka se k'a ka kuma fɔ a ye o bɛ tafsiriw la mais ni cɛ ye kira lagosi n'a ye k'a yɛrɛ kira ye nafolo ɲinina de mais an yɛrɛ ka dugutiguba ninnu an karamɔgɔw ye cɛ ta k'u b'a neni de ka kuma a ko ko mais ko nin ye silamɛw ka cogo de ye baara wɛrɛ t'u la mɔgɔ neni kɔ k'ale nana ni dalu de ye k'ale ma nkalon da kira la k'ale ye nin ta kuranɛ kɔnɔ o la ni u b'a défend u bɛ na ni dalu de ye mais bilahi yanni ne ka a ko ka tunu ne na an ka karamɔgɔ ba 3 don kelen tɔgɔ ye ko docteur Shafi u ma se ka foyi fɔ diɲɛ kɔnɔ silamɛ kunfin bɛ se ka min fɔ a ma n'a bɛ tigɛ cɛ ka kuma na ko kira ti wari nɔfɛ a sabasi u ka dɔnni ma kɛ ala kama a kɛra diɲɛ de kama mais an ka ala kɛra défend an ka silamɛya défend u ka kalan ma k'o kama mais anw minnu tɛ foyi dɔn anw b'a dɔn kɔni kira ti saraka dun mais ala dun ko kadimu sadaka yan'a ka réunion kɛ a ye sadaka di nka i b'a dɔn kira nin t'o la dɛ kira b'a minɛ k'a kɛ ka silamɛ fandaw hinɛ
mɛ ni wari ko don a ti kɛ sadaka y'a fɔ de hidiya a ye hidaya di yan'a ka réunion kɛ mana hidiya bɛ di kira poche de la i b'a di a bɛ taa poche kɔnɔ mɛ sadaka o ti don kira ka so a t'a dun a so ma t'a dun sadaka bɛ di kɛnɛma mana ala ko k'o ka sadaka de kira ti bɛnni nin ye yɛrɛ ɲini sira dɔ de a ka se ka lafiya wo c'est-à-dire a ɲɛ tɛ se ka fɔ koyi mɛ ko n'i ye sahaba neni kafiriya u ye ala yɛrɛ kafiriya olu yɛrɛ ye kafiriw de ala ko cogo di ko sahaba in caman bɛ yen ko kodɔnnaw tɛ u tɛ foyi dɔn k'u bɛ alakira wele de u tɛmɛ dɔn yarɔ ni alakira tɔgɔ fɔra a ka bɔ an bolo yan an bɛ sɔrɔ la k'an bɛ fɛn bɛɛ kɛ mɛ sahaba dɔw tɛmɛ dɔn kun bɛ ka muhamadu bɛ yen wa muhamadu i bɛ yen wa ne taatɔ filɛ n ka nɔgɔ la nin ye cɛw n bɛna taa n ka ɲaamaw bisi i bɛ yen wa u bɛ pɛrɛn kogo kɔfɛ k'a wele a kuranɛ de y'a fɔ a lajɛ bonya foyi t'u bolo a kan u bɛ pɛrɛn k'a wele mɛ ala ko kodɔnbaliya de don ko kodɔnbaliya de don na ayiwa n'a sera k'o kɛ ka saraka bila ko in ye o hɛrɛ ka bɔ a kan wa a tɛ hali bi mana ali zuru bi ko o b'a ka jurumu jɔsi ka bɔ nka n'a m'o sɔrɔ ayiwa a bɛ se ka réunion kɛ dɛsɛ k'a fɔ ne ma fɛn sɔrɔ ne kɔni mago b'i la ka foyi tɛ k'o fana bɛ bɛn na aw silamɛw dɛsɛra a gɛlɛyara aw ma aw ka bila ɲɛ kɛ ani alakira ba ka ɲɔɲɛ la sɔdaka ninnu na nka n'a dɛsɛra o kɛli la dun nka ala tuubira ni ala yafara ma o fana na nka a ye seli jɔ sa k'o dafa o kumana wa jaga yɛrɛ faridayara a ye jaga bɔ a ka tugu ala la ka ala labato a ka alakira labato a ka dɔn ala ye masa dugulen ye ni fɛn ye taamalu a b'o baara min kɛ ashfaqtum a fɔ aw dɛsɛra aw silamɛw dɛsɛra an tuqaddimu k'a fɔ ko a ka bɔ ka di kɛ a ka réunion ɲɛfɛ sadaka la a dɛsɛr'o la a man ka dɛsɛ dɛ o se tigi bɛ aw la minnu bɛ se ka saraka di kira u bɛ se ka kira wele siɲɛ 10 ka réunion kɛ n'a ye siɲɛ 10 ka saraka d'a ma siɲɛ 10 mun na o bɛ kɛ mun ye a bɛ kɛ ka fantanw comme o ɲɛ ma se ka sɔrɔ u mana jaga di a diyara i ye kira réunion i ma réunion i bɛ jaga bɔ n'a sɔrɔla kuma faamu i y'a réunion i ma réunion i bɛ jaga bɔ o kumana jaga faridayara ni kira ka ɲɔgɔn ye réunion ye a ma bin dɛ ni hali sini n'i bɛ se k'a kɛ i b'a kɛ parce que ale t'a dun hali jaga in ale t'a dun jaga in ye sadaka de silamɛw bɛ jaga min bɔ a ti don kira ka so t'a dun u ma haramu parce que jɔnw nɔgɔ don sadaka wato tahiri u bɛ saniya n'a ye u b'o min bɔ a bɛ di fantanw de ma kira b'a tila fantanw de ni ɲɔgɔn cɛ ani musayiku minnu ka kan n'a ye parce que jaga bɛ di mɔgɔ ma o ti fantan ni kule ye musayiku bɛ yen minnu ka kan ni jaga ye a bɛ di olu ma y'a dɔn o taayɔrɔ bɛɛ fɔlen don kuranɛ fɛ k'a ma na nka n'a dɛsɛra o kɛli la ala tubiraw ka a bɛ se ka réunion kɛ jurumu t'a la ka sɔrɔ a ma fɛn di nka a ye seli jɔ sa dɛ ko wa a ka jaga bɔ a dafalen wa a ka ala bato ka alakira labato aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ala ɲɛ b'a bɛɛ la mamadu e ma yeli kɛ wa ka taa mɔgɔw ma minnu ye mɔgɔw k'u teri ye ala dimina mɔgɔ minnu kɔrɔ mɔgɔ ninnu ma kɛ
aw dɔ ye ولا منهم wa ninnu yɛrɛ dɔ tɛ ويحلفون wa u b'u kalen fana على الكذب nkalonfin kan وهم k'a sɔrɔ olu yɛrɛ يعلمون u y'a dɔn ko nkalon don أعد الله ala kɛn bɛ ka labɛn kɛ لهم o tigilamaw ye عذابا ɲangata labɛnnen bɛ u ye sadi شديدا ɲangata ka gɛlɛn إنهم mɔgɔ ninnu ساء ما a fɛn cɛ juguyara o كانوا kun kɛra ya malu u b'o min wale اتخذوا u ye minɛni de kɛ أيمانهم u ka kalenni na جنة min b'o kɛ kɔtɛrɛ ye فصدوا u ye datuguli kɛ عن سبيل ka bɔ الله ala ka sira kan ولهم a bɛ o tigilamaw ye عذاب ɲangata b'u ye مهين min b'a ba dɔgɔya a ko di ترى إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم a ko mamadu e ma mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ye lezina tawallaw qauman minnu ye jamakulu dɔ minɛ k'o k'u teri ye غضب الله عليهم ala yɛrɛ dimina jamakulu min wala ما هم kuma in bi yan de an ka silamɛ nafigiw tiɲɛyɔrɔ de ye nin ye نعم minnu k'u kalanna k'u ye fɛn bɛɛ dɔn k'a sɔrɔ u ma foyi dɔn n'u k'u ni maa si tɛ se ka jɛ نعم u ka dalilu dɔ de ye u bɛ nin dalilu in de ta k'a fɔ ko ala yɛrɛ ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ ko alam tara ila lezina tawallaw qauman ko aw ma mɔgɔ ye wa minnu ye mɔgɔ dɔw minɛ k'u k'u teriw ye ghadiba allahu alayhim ala yɛrɛ diminen bɛ mɔgɔ min kɔrɔ ma hum minkum o mɔgɔw tɛ aw silamɛw dɔ ye kun wa u ye minnu kanu u t'olu fana dɔ ye mana olu kɔni kɛra musabisabina de i ye nin ye mana u b'a fɔ ko kerecɛnw ko ghadiba allahu alayhim ko o ye kerecɛnw ko ye alayhim wala dɔɔlina o tumana dimikɛ bɛ minnu kɔrɔ ayiwa k'o ye yahudiyaw ye ayiwa mɔgɔ minnu fililen don k'o ye kerecɛnw jeli y'o fɔ o y'an yɛrɛ ka tafsiri de ye ala kɔni m'o fɔ ala ko de ne dimini bɛ minnu kɔrɔ ala dimi bɛ mɔgɔ min kɔrɔ mɔgɔ min y'a muso to yen ka taa walimuso ɲini ala yɛlɛlen b'o fɛ wa karamɔgɔ wajulikɛla ka mɔgɔw ni dungo fɔ ka ala ta to yen ala nisɔndiyalen don o kɔrɔ a dun b'a fɔ yahudiyaw ni nasaraw k'a yɛrɛ bɔ a la cogo nkalon don ayi a gɛlɛma si an b'a bɛɛ da yahudiyaw ni nasaraw ani bana israɛlaka o de ye yahudiyaw ye o kɔni o ka d'u ye dɛ bana israɛlakaw olu sɛgɛnna k'a sɔrɔ an yɛrɛ de ko don o tuma na ala ko cogo di ko tawallaw qauman tawallaw de kɔrɔ ye ka mɔgɔ minɛ kanu na k'a k'i ka ɲɛmɔgɔ ye n'i ko min b'a kɛ tawallaw kɔrɔ ye a faamuna mura kɛmɛ ka degun dɔɔnin ami gɛlɛyara ka ban o kɛra tawallaw qauman u kɛlen ka jama dɔ minɛ k'a k'u ka ɲɛmɔgɔ ye k'a bisi ɲɔgɔnya u ka ko bɛɛ sirilen don a la mɛ ni kuma in ni yɛrɛ kun man ka fɔ tan o ala y'a fɔ tan de n'a kun y'anw ka mɔgɔya misiri kɔnɔ an kun t'a fɔ an b'i fa de parce que an ni yahudiyaw bɛ ɲɔgɔn na an ni juguw bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ de bɛ sen don dɔ la u b'an fa don dɔ la an b'u fa bon aw minnu y'an ka kɛlɛdenw ye n'anw jigi bɛ aw kan anw ka tila ka aw ni o juguw bolo ye ɲɔgɔn bolo a ti faamu dɛ mais nin bɛɛ kɔnɔ kafiri dɔw tun bɛ yen silamɛya kɛlɛdenw de don asafurula silamɛ dɔw bɛ yen silamɛya kɛlɛdenw mais u bɛ famille kafiri de kɔnɔ olu tubira ka kɛ silamɛya mais u somɔgɔw ma sɔn alors u b'o famille min kɔnɔ sariya la u bɛ taa yen u bɛ ji min ye u bɛ dumuni kɛ yen sariya b'o haramu sariya ko de tawallaw tawliya
k'a minɛ ni kanu ɲɛ ye k'a minɛ n'i ka ko ɲɛmaaya ɲɛ ye o tumana n'o kɛra dun parce que an bɛ ka fɔ minnu ma se de kun b'o bon e silamɛ fantan hali i ti dumuni kɛ ko 2 kɛ tile kɔnɔ ni e ta bɛ tugu yahudiya dɔ kɔ yahudiya waritigiba ninnu silamɛw bɛ siri ɲɛ n'i y'u tawuliya i bɛ t'u ka segere de alors an bɛ kɛlɛ la i kana gɛrɛ an gɛlɛn ɲɔgɔn na ni kanu ɲɛ ye ani aw kana gɛrɛ yahudiyaw la aw kana gɛrɛ kerecɛnw na kuma nasɔn kelen don wa alors u bɛ alors u bɛ nin yɔrɔ in de ta k'o kɛ ko maa o maa mana kɛ yahudiya ni nasara fɛ e tɛ silamɛ ye ko parce que kuranɛ y'o fɔ quoi ko alam tara ila lezina tawallaw qauman mɔgɔ minnu ye jamakulu dɔ minɛ k'o k'u teri ye ghadiballahu alayhim ala dun dimina mɔgɔ minnu kɔrɔ ma hum minhum minkum wa nafigiw do dɛ u t'aw silamɛw dɔ ye dɛ u kɛ bɛ ka minnu yɛrɛ kanu fana u t'olu dɔ ye wa yahlifuna ala al-kadhibi u bɛ tila k'u kale nkalon kan wa hum ya'lamuna k'a sɔrɔ u y'a dɔn o de ye n ka kuma in yɔrɔ ye sisan sariya m'u bali u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sariya m'u bali u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ mais sariya bi siran u ka na t'u ka gundo fɔ tumana n'u nana fɔ an ye ni karisa ye ɲɔgɔn fɛ surɔ dɛ ne n'a kuma ɲɔgɔn fɛ surɔ ɔ dɔwɛrɛ kun tɛ koyi ne denmusonin de kuma ŋɛnɛ u ko fura b'a bolo ne taara ka t'o fura de minɛ n nana o kɛ n den la walahi n'o tɛ dɔwɛrɛ ma tɛmɛ ne ko wa yahlifuna bil kadhibi o don wa alal kadhibi k'u b'u kale nkalon kan k'a sɔrɔ u y'a dɔn denmuso ka fura minɛ tɛ a taara segere de taara gundo fɔ ɔ ala ko cogo di ko ala kɛmɛ ka ɲa an ka taa labɛn o tigiw ye u ka gɛlɛ dɛ o tun bɛ nin baara min kɛ nin ye baara cɛjuguba ye koyi silamɛw ni kafiriw bɛ ɲɔgɔn na aw ni kafiriw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo naam u ye u ka nin ala kalenkan in de minɛ parce que a fɔra cɛ ye ko surɔ e ni cɛ tun bɛ ɲɔgɔn a y'i kale ko ale taara a den ka fura de minɛ o tuma na a tora a ma to yen sinon n'o tun tɛ o tun b'a faga o ne ye min fɔ segin kelen filɛ o de ma o ko cogo di o tuma na o kale ni ba in dɛ u y'o de kɛ kisila ye ka ala ka sira tunu ka mɔgɔw bali ka ala ka sira minɛ a ɲangata b'u ye o ka gɛlɛn dɛ u ka nafolo in tɛna fɔ ɲɛ u ye u bannen bɛ k'u denw tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la den ninnu tɛna fɔ ɲɛ u ye ka bɔ ala ka ɲangata ra seyan foyi na u tigilamaw janɛmɛ dungo don k'u to misiri kɔnɔ olu tigitigi u bɛ janɛmɛ kɔnɔ khaliduna u ti bɔ ne yɛrɛ faamu u ko k'u ka nafolo min ti di dɛ kira ko ka wari di ka kɛlɛ dɛmɛ ka wari di ka fandanw jigi tugu u m'a fɔ k'o ti di wa a n'u denw k'olu ti taa kɛlɛyɔrɔ la k'o tɛ se ka ala ka tɔɔrɔ bali denw ni nafolo ka nafolo bi ban ala bɛna denw faga wa ko i kana siga dɛ u bɛ misiri kɔnɔ dɛ komi olu de ye janɛmɛdenw ye tasuma dunkew de don k'u b'a kɔnɔ fana han khaliduna don wa ko u ti bɔ ayiwa u bi selila de ye nin ye dɛ a bɛɛ janɛmɛ kɔnɔ wa a ti bɔ kuranɛ ko a bi don a ti bɔ aw k'a bi bɔ aw ma bila ala sanfɛ sa n'i y'o fɔ a ye nin fɔ ko mɔgɔ ti don janɛmɛ mɔgɔ bi don janɛmɛ na ka bɔ ala kira yɛrɛ ko tan hali la ilaha illallah ala kira ko tan a fɔra i ɲɛna wa ala k'u ti bɔ e ko kira k'u bi bɔ e ye mun ye i y'a jate minɛ ni hakili ye nin dekun de b'a kan hadisaw ye tiɲɛni k'an kunna kojugu hadisaw ye tiɲɛni kɛ kojugu hali kafiri ninnu n'u bɛ alakira nɛni ka silamɛya gosi ka kuranɛ gosi u b'an ka hadisa wulibaliw de ta k'a gosi mɛ an ka karamɔgɔbaw mana na mikoro la telefɔni na
k'a fɔ u bɛ aradu kɛ cɛ k'a bɛɛ bɛ taa fɛɛrɛ minɛ ko Buhari ko tan mɛ k'a fɔ dɔrɔn Buhari ye jɔn ye a ye nin min fɔ nkalon don bilahi karamɔgɔ kelen u tɛ se k'a fɔ parce que olu yɛrɛ Buhari ka bon Ala yɛrɛ ye olu bolo ayi tulonkɛ kuma tɛ dɛ n bɛ ka kuma lahara Ala bɛ ne ɲininka ninnu minnu bɛ ka kuma ta n'u ma se ka Buhari yɛrɛ sɔsɔ fiyewu Buhari yɛrɛ ka bon Ala ye olu munna u nana n'a ye ko hadisa bɛ kuranɛ wuli ka bɔ yen u ka karamɔgɔba yɛrɛw de ko ten ayi ne ka kuma seereya bɛɛ bɛ n bolo a sɛbɛnnen bɛ n bolo sɛbɛnni dama tɛ dɛ a video bɛ n bolo u ka karamɔgɔbaw bɛ k'a fɔ ko hadisa bɛ kuranɛ wuli alors ni hadisa ye kuranɛ wuli an tɛ kuranɛ mara kun an fɛ bilen ne hakili la kuranɛ de ye dɛrɛkuru ye ni dɛsɛ kɛra an bɛɛ bɛ taa an kɔsɛbɛ kuranɛ na mɛ n'a fɔra hadisa yɛrɛ bi ko suna bɛ kuranɛ wuli a bɛ fɔ cogo di bilen o t'o bannen ye n'a fɔra u bɛ nin Buhari in de ta dɛ ka kira nɛni ka kuma jugu bɛɛ fɔ kira ka taa se i bɛ hakɛ to kira n'a musow bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o jiw de bɛ to kira ka fini na ji jalanw kira bɛ wuli ko a bɛ seli n'o ye an b'a ye sata de b'o waraki n'a sɔnni ye ta ka bɔ kira ka fini na Buhari ka kuma o kɛra kafiriw kɛlen bɛ ka ninnu de ta u bɛ ka nin de kɛ ka adamadenw bɔ Ala fɛ pewu mɛ aw k'a lajɛ kira ɲɔgɔnna i tɛna dɔn nin ye yahudiyaw ka hadisa ye hali mɔgɔ bɛ sɔn k'a fɔ i kɔrɔkɛ bɛɛ ta jango i fa jango i ka kira i b'o sɛbɛn nin b'an kalan mun na sisan o yahudiya kan caman de bɛ Buhari kɔnɔ an ka walanda t'o kan dɛ mais pour que k'aw lafiya kira bi a muso bɛɛ turunɛ kelen kelen ɛri kelen u ko ko o waati n'a fɔra sa'a o tɛ an ka situna dakika ye dɛ ko sa'a ka surun o ye siɲɛ 3 arabukan sa'a ko a tun b'a muso bɛɛ turunɛ fi sa'a ko o sa'a o ni aw ka situna aw ka situna dakika ye ko a ka surun o ye siɲɛ 3 sa'a ka surun o yɛrɛ ye siɲɛ 3 voilà c'est ça bon parce que n'a fɔra sa'a dɔrɔn anw bɛ taa 60 minutes de bon arabukan na sa'a ka surun o ye siɲɛ 3 aw 20 minutes ayiwa ko kira tun b'a muso bɛɛ turunɛ riwaya dɔ la muso 11 riwaya dɔ la muso 9 a bɛ se nin ma a tɛ t'i ko dɛ a kobali bɛ taa don nin kan k'a muso bɛɛ turunɛ ko n'a tilala a bɛ sɔrɔ ka janaba ko kelen kɛ o y'a bannen c'est à dire chrétien kafiri cɛ ni tɔgɔ ye de dɛ akurasi o de c'est à dire ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma mais walahi a y'aw cɛsiri dɛ silamɛya in a bɛ hataruba de la silamɛya bɛ sini hataruba de la mais an ka cɛw bɛna ka kamalen sɔsɔ k'a sɔsɔ a b'a fɔ Buhari ko tan ko kira min fɛngɛw bi wa siɲɛ ka bɔ a la k'o ye kira ye ko kumana nɔgɔ yɛrɛ bi cogo di adamadenya ni diinɛ na jango ka se kiraya ma mais an karamɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko Buhari ma tiɲɛ fɔ an karamɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko nin ye fili ye bɛɛ bɛ t'i jɔ ye kɛkɛ o de la ne ye nɛgɛyɔrɔ ka bɔ aw ɲɛ fɛn o fɛn mana f'u ye n'i y'a ye a bɛ kira gosi ou bien a bɛ silamɛya gosi ko Buhari ko ten a fɔ to ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ a kɛra kɔ kan i ka taa n'i yɛrɛ ye a kana aw yɛrɛ to maa si ka jɔnya la an kɛra Ala fɛ mais an tɛ kɛ arabu ye dɛ an bɛ bato kɛ ka se Ala ma mais an tɛ kɛ suraka ye
ni Bukhari ka bolu bolo ala n'a kira ye an ti Bukhari filɛ foyi ye ala ka jɔn dɔ kɔ a y'a cɛsiri a ye ɲɛni kɛ wa jɔnya la cɛni donna a kunna a t'a kalama walima a b'a kalama ayisa n'an ko Bukhari an bɛ kuma kɛ Bukhari yɛrɛ kan tan an b'a kɛ Bukhari kan k'a fɔ ko Bukhari n'o tɛ kitabu in ma sɛbɛn Bukhari ɲɛna san 100 ah oui fɛn dɔw b'a kɔnɔ o kun tɛ Bukhari kɔnɔ fɛn dɔw bɔra a kɔnɔ o kun b'a Egypte karamɔgɔba dɔ bɛ yen docteur a y'a ka kitabu wɔlɔfi a ye hadisu safina fɔ hadisu safina a y'o fɔ a ko k'a bɛ Bukhari kɔnɔ Muslim kɔnɔ o don ale ni o ka surun ɲɔgɔn na mɛ bi a t'a kɔnɔ mɛ min ko a b'a kɔnɔ o ye hadisa dɔ de fɔ ka hadisa ko ban a tɛ se k'a fɔ foyi bɛ yɔrɔ dɔ la n'a tɛ yen parce que a y'a ye a y'a kɔnɔ mɛ a tɛ yen bi o bɛ ye kabakoya cogo di an ka baya kitabu bɛɛ tɛ nin ye o ma baya bɔ a bɛɛ kɔnɔ an ma sa fɔlɔ diɲɛ ma karunu wɛrɛ ma na an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ walen ɲɛna kitabu o kitabu b'an bolo ni baya b'a kɔnɔ u y'a kura fɛn o fɛn bɔ u ye baya bɔ a bɛɛ kɔnɔ ma fihi amana lil ilm o de ye silamɛya kɛ nin balawu de bɛ silamɛya nɔ mana anw banna diɲɛ bɛɛ la ka ban an yɛrɛ la o de la ne b'a fɔ kerecɛnw ni yahudiyaw olu kana tɔɔrɔ anw kɔrɔ mɔgɔ min ko a t'i fɛ i b'a lajɛ n'a b'a yɛrɛ fɛ hali anw t'an yɛrɛ fɛ jango maa wɛrɛ wa an bɛ sura in tɔ ban ko c'est-à-dire ne ka nin taama in a ye n bada de bilahi c'est-à-dire kafiri ninnu bɛ ka min kɛ silamɛw ye nin jamana ninnu na a ka bɔ hakili de i tɛ se k'a ye hakili la fiyewu mɛ anw silamɛw kuma o kuma an b'olu kan k'u neni an b'u neni an bɛ fɛn bɛɛ da u kan mɛ u tila ka hɛrɛ k'an ye k'a sura an kan wa i b'o defo dɔn wa o defo de ye denmisɛnninw de bɛ ka wuli sisan hakili b'u la u fa ye silamɛ asafula u fa ye selila ye u yɛrɛ selila a fɔra silamɛya de ye tiɲɛ o de fɔr'u ye so mɛ ko min bɛ ka kɛ diɲɛ na réalité min bɛ yen ale tɛ ka silamɛya ye yen silamɛw tɛ maa fɛ silamɛw bɛ mɔgɔ fɛ dɛ n bɛ ka kuma de ɲɛfɔ anw bila ma karamɔgɔ jugu minnu ye tiɲɛni k'an kunna u y'an ba bɛɛ la mɛ an ka kira sɔnna bɛɛ la kira sɔnna bɛɛ la a bi an ka seeraw la Seydina Umar a ka docteur préféré chrétien de kun u b'a fɔ an ye cogo min na histoire la bon ni denmisɛnninw y'a ye chrétienw de bɛ ka hinɛ mɔgɔw la yahudiyaw de bɛ ka hinɛ mɔgɔw la olu de bɛ ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye mɛ silamɛw ko an ka ban u la hakili bɛ mun d'i ma hinɛ bɛ yɔrɔ min na o de ka surun tiɲɛ na silamɛ ta ye kɛra hadi kɛra hiya a y'a janto nin na dɛ a ye bɛɛ kɛ aw dɔ ye a ye bɛɛ gɛrɛ aw la o de y'an ka diinɛ ye a ni bɛɛ ka bɛn a bɛ mɔgɔw bilasira de mɔgɔya bɛ yen a bɛ mɔgɔya kɛ mɛ n'a sera diinɛ ma e b'i ta kɛ cogo dɔn kerecɛn tɛna fɔ i k'a ta kɛ e tɛna o ta yɛrɛ kɛ mɛ maaya la a bɛ baara kɛ ninnu mɔgɔ juguw de don dɛ wa ala y'u da u ka juguw ye kira tɔgɔ tiɲɛ wa a bɛɛ bɛ taa jahanama kɔnɔ silamɛ bi bɛɛ mara n b'i dɛmɛ ani n b'i fɛ kelen tɛ i bi fantan dɔ ye a ye cogo hinɛ bɛ don i la i bɛ se ka miliyɔn don a la mɛ ani i b'a fɛ kelen yɛrɛ tɛ alors ne bɛ taa kerecɛn fɛ yen ka n sigi a ka so an bɛ baro kɛ n'a ka kini mɔna n'a ko ko n ka dɔ dun n bɛ dɔ kɛ n kun n b'a dun ni lasogo t'a la n'a yɛrɛ nana n fɛ yen ni n ka kini mɔna n bɛ dɔ k'a kun
mais ani m'a fɛ o tɛ kelen mais an bɛɛ ye kelen ye adamadenya la mais i ka diinɛ b'i bolo ne yɛrɛ ta bɛ bolo mais maaya la pas de problème maa o maa mana dɛsɛ da o ye firawuna ye i b'a sɔrɔ cogo di i b'a sɔrɔ cogo di kira ye mɔgɔw yɛlɛma a gɛrɛla mɔgɔw de la n'i ye mɔgɔ fa n'a ba nɛni hali n'a a bɛ sa a bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ a tɛ tuube kɔni bolo o de ye balawu fila an ka karamɔgɔw kan balawu fila Muhamadu n'e kun kan na gɛlɛyara k'i ɲigila gɛlɛya i tɛ mɔgɔw fɛ bɛɛ tun bɛ taa k'i to yen bɛɛ tun bɛ taa k'i to yen a lajɛ cɛ min donna alakira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam n ko a sina ka kurusi bɔ k'i jɛngɛ misiri kɛrɛfɛ dɔrɔn ka ɲɛgɛnɛ seri buu silamɛw kira ko a ye fara la a y'a to a k'a ka ɲɛgɛnɛ kɛ cɛ y'a ka ɲɛgɛnɛ kɛ misiri kɔnɔ fo a tilala a tilalen kira y'a fɔ k'u ka ji bɔn a yɔrɔ kan kira ko cɛ ma ko yan ye alabato yɔrɔ de ye ko sugunɛ ti kɛ yan cɛ ko mɛ o tun kan ka fɔ ka wuli ka pɛrɛn mun na ala ka hinɛ ne ni e la ala kana hinɛ a tɔ si a y'a lajɛ kira tun bɛ hinɛ cogo min na a ye mɔgɔw minɛ cogo min mɛ n'olu ayi u tɛ silamɛya fɛ u tɛ silamɛya fɛ u y'u kungo ye kɛ mɛ n'u ka tɔɔrɔ ma se e ma u to yen na يوم يبعثهم الله a ko don min na ala bɛna ninnu wuli جميعا u bɛɛ lajɛlen ko don فيحلفون u bɛ tila ka n'u kale ala yɛrɛ ye kun لهم ala yɛrɛ ye كما i n'a fɔ يحلفون لكم u bɛ ka k'u kale aw ye diɲɛ na yan cogo min ويحسبون u b'a miiri أنهم k'a fɔ olu على شيء k'u bɛ fɛn dɔ kan ألا إنهم k'a sɔrɔ olu هم tigitigi الكاذبون nkalontigɛla si tɛ diɲɛ na min tɛmɛnen b'u kan استحوذ عليهم الشيطان sɛtanɛ ser'u la dɛrɛ فأنساهم ذكر الله a y'u ɲinɛ ala ko sumali kɔ أولئك o tigilamaw حزب الشيطان o ye sɛtanɛ ka jamakulu de ye ألا i kana siga bilen إن حزب الشيطان i k'a dɔn sɛtanɛ ka jamakulu هم olu tigitigi alkhasirun olu de ye jama bɔnɛni ye ala kana an bɔnɛ إن الذين يحادون الله i k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ ala sɔsɔ ورسوله n'u bɛ alakira sɔsɔ أولئك o tigilamaw في الأسفلين olu bɛ sekɛrɛ minnu olu bɛ mɔgɔ dɛsɛlenw na mɔgɔ minnu m'u ka ɲinifɛn sɔrɔ olu b'olu la na كتب الله ala ye sɛbɛnni kɛ o kɔrɔ ala ye latigɛ kɛ ka ban لأغلبن ala kalenna ko ala bi se أنا ne ala bi se ورسلي n ka kiraw bi se إن i الله k'a dɔn قوي ala ye masa fangatigi ye aziz masaba don لا تجد قوما i ti jamakulu si sɔrɔ يؤمنون بالله jamakulu min dalen bɛ ala la واليوم الآخر ni jamakulu in dalen bɛ lahara don na يوادون من k'olu bɛ maa k'u teri kanu ɲɔgɔn teri ye حاد الله mɔgɔ minnu ye ala sɔsɔ ورسوله ni ka alakira sɔsɔ ولو كانوا آباءهم hali n'u wolofaw de don أو أبناءهم walima u wolodenw de don أو إخوانهم walima u sinji kelen balimaw de don أو عشيرتهم walima u faso kelen ɲɔgɔn de don أولئك o kɛbaa ninnu كتب في قلوبهم ala ye sɛbɛnni kɛ sabatili kɛ olu dusukun na الإيمان limaniya sɛbɛ la وأيدهم ala ye olu fangatigiya بروح ni nɔɔrɔ ye منه o nɔɔrɔ in bɔra ala yɛrɛ yɔrɔ ويدخلهم wa ala bɛna tila k'o tigiw don جنات u bɛna don alijinɛw de la تجري olili bi kɛ من تحتها alijinɛ in sangasow jukɔrɔ الأنهار alijinɛ kɔɲɛw na خالدين alijinɛ denw dun min bɛ فيها alijinɛ kɔnɔ u ti bɔ رضي الله ala jɛna عنهم alijinɛna denw ma ورضوا
alijinana den yɛrɛ u jɛna عنهم ala ma أولئك o tigilama o حزب الله o de ye ala ka jamakulu ye ألا i kana siga kun إن حزب i الله k'a dɔn ala ka jamakulu هم olu tigitigi ale mɔfile o المفلحون olu de ye kurantiw ye ala ka ouais يوم يبعثهم الله جميعا Kodwa yoma yab'asuhumullahu jami'an don min na ala bɛna taa ninnu يعرفون له كما يعرفون لكم nafigiw bɛna u kale ala ye i n'a fɔ u y'u kale aw ye diɲɛ na yan ta cogo min na ويحسبون أنهم على شيء wa u b'a miiri k'u bɛ fɛn ka koyi ألا إنهم هم الفاسقون wallahi nkalontigɛlaw don u tɛ foyi ka ni nkalon tɛ استحوذ عليهم الشيطان sitana ser'u la o فأنساهم ذكر a الله y'u ɲinɛ ala ko sumali kɔ pewu أولئك حزب ɔ الشيطان y'a ye a y'u ɲinɛ ala ko sumali kɔ fa ansahum an zikrillah a y'u ɲinɛ ala ko sumali kɔ han k'u bila munna seli k'u bila munna sun نعم k'u bila munna jaga hiji mɛ ala ko sumali sitana y'u ɲinɛ o الله أكبر an b'o o diɲɛ jama de cɛla bi selilaw la أولئك حزب الشيطان o ye sitana ka jamakulu de ye sitana ka jamakulu don walimuso bɛ cɛ bolo a bɛ ka a jɛnɛya نعم a jigi ye karamɔgɔw de ye u ka jɛnɛyakɛla bagabaga ka wulibali fɔ a ye a ka walimuso to yen wali nafolo bɛ cɛ bolo a jigi ye karamɔgɔw de ye u ka nafolo bɔsi cɛ la نعم k'a d'ale ma beretigɛ k'a bɔsi mɛ cɛ bɛ seli misiriw la tiɲɛ mana fɔ cɛ bɛ wali nafolo to mɛ karamɔgɔw ko di ayi bɛɛ bɛ fili a ye san furu la a ye siɲɛ 100 a ye sɔli kira kan dɔrɔn o de y'a bɛɛ ye a ye sɔli kira kan walimuso t'i bolo sɔli kira kan la ilaha illallah o sɔli bɛ taa min a sɔli bɔ o bɔ i da ala b'i daba a y'a janto nin na dɛ ko sitana y'u ɲinɛ ala ko sumali kɔ a y'u bila mun na ala batoli mɛ a ye ala ko suma b'u kun muso fila b'u kunna kelen bɛ ɲini ka sa nin sunkaloba in na o yɛrɛ dawolo jalen don ko ale sunnen don الله e أكبر sunnen don e muso in suguri dun cogo di sɔrɔ e b'a kalama ko e sunnen don e ni dɔ in kɔni y'a dun tumana ala y'u ɲinɛ ala ko sumali kɔ sitana ye min jir'u la ko a ye ala bato na أولئك حزب الشيطان ko ye sitana ka jamakulu yɛrɛ de ye misiri kɔnɔ kɔni ninnu bɛ misiri de kɔnɔ dɛ n'a ye siya ko a y'a lajɛ نعم u biri bɛ misiri de kɔnɔ kɛlɛ mɛ sitana ye daji tu u tɔn na ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون a ko i kana siga dɛ sitana ka jama u bɔnɛnen don lahara dɛ u bɛ fɔ jahanɛmɛ kɔnɔ na أن الذين يحاربون الله ورسوله mɔgɔ minnu bɛ ala sɔsɔ ka alakira sɔsɔ أولئك في الأذلين olu bɛ maa jasilen binnenw na dɛ u binnen don u binnen don mɔgɔ min ko a ye jɛnɛya kɛ k'a sa furula ye fɔ ko hali n'i bɛ mɔgɔ faga ko seli bilahi ɲɛ nin bɛ an ka karamɔgɔ dɔ da a bɛ jate u bolo ko karamɔgɔba fana don wa ko hali n'i bɛ mɔgɔ faga ko seli ɔ sitana ser'u la fa ansahum zikrullah a y'u ɲinɛ ala ko sumali kɔ na كتب الله ala yɛrɛ de y'a latigɛ لأغلبن أنا ورسلي ko ne ni n ka kiraw bɛ se dɛ an bɛ se ni mun ye نعم dalilu bangeni n'an y'a f'u ye i yɛrɛ bɛ sɔn والله ni dalilu ma min ye faamu إن الله قوي عظيم ala fanga ka bon ala bɛ se dɛ لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر a ko i ti jamakulu si sɔrɔ diɲɛ na min dalen don ala ni lahara la يوادون من هدى الله ورسوله k'olu bɛ maa k'u teri kanu teri ye min ye ala sɔsɔ ka alakira sɔsɔ ولو كانوا آباءهم hali n'u faw don t'a kɛ أو أبناءهم walima u den ala m'a fɔ fari fara dɛ la i ni fa b'a la mɛ i ti taa silamɛw ka sɛgɛrɛ fɔ i fa kafiri ye i ti taa silamɛw ka sɛgɛrɛ fɔ i kɔrɔkɛ kafiri ye i ti taa silamɛw ka sɛgɛrɛ fɔ i faso kɔnɔ kafiri ye mɛ a ma fɔ banw la dɛ i n'u bɛ so kɔnɔ ye a bɛ foro kelen na a bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ bitigi feere ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko mɛ i t'u kanu gɛlɛ la ko i bɛ taa silamɛw ka gundo f'u ye
man yende na أولئك كتب في قلوبهم الإيمان akoko tigilama mɔgɔ minnu n ti sɔn fiyewu ka silamɛw ka gundo fɔ u fa kafiri ye u balimakɛ kafiri ye u faso kafiri ye f'u ye silamɛw ka gundo dogo u ma silamɛw ka gundo di kafiriw ma ko o tigilamaw كتب في قلوبهم الإيمان ko limaniya sabatira olu dusukun de la وأيدهم wa ala ye olu dɛmɛ dɛ بروح منه ni nɔɔrɔ ye ka bɔ ala yɛrɛ la ruhu bi mana nasu ويدخلهم جنات wa ala bɛna t'olu don alijinɛw la تجري من تحتها الأنهار alijinɛ min ni ji bi boli a sangasow jukɔrɔ خالدين فيها wa alijinɛdenw dun min b'a kɔnɔ dɛ رضي الله عنهم ala jɛn b'u ma i y'a ye ala ko olu bɛ alijinɛ kɔnɔ o dumuni ko jarimɛdenw bɛ jarimɛ kɔnɔ o dumuni mɛ an ka karamɔgɔw ko nɔ ko fili don ko jarimɛdenw bɛ bɔ et puis nin b'an bolo de ko kɛlɛba de bɛ kɛ nin na k'u bɛ bɔ dɛ ko ala kira yɛrɛ k'u bɛ bɔ mɛ ala k'o bɛɛ to k'u ti bɔ ɔ k'ali duna alijinɛ ni k'ali duna jarimɛ a bɛɛ ye sɛbɛnko kelen ye mɛ setanɛ ko nɔ ko fɔ an k'u bɔ ɲɔgɔn ko ala fililen ko ale ka mɔgɔw bɛ tila ka bɔ رضي الله عنهم ala ka jɛn b'u ma ورضوا عنه aradi alahu anhu ma ala jɛn'u ma parce que u ye min kɛ u bɛɛ na ala waradu alijinɛnaden yɛrɛw tiɲɛna anuhu ala ma k'a fɔ i ye min d'a ma a b'a bɔ ala i ye min d'anw ma a b'a bɔ an tɔ si t'i fɛ أولئك حزب الله ko tuma nin de ye ala ka jamakulu ye dɛ ألا إن حزب الله ko i kana siga fiyewu ala ka jamakulu هم المفلحون olu de ye kisilenw ye dɛ olu de kisi mɛ ala y'a fɔ yɔrɔ dɔ la sisan nin aya in na نعم k'a fɔ ale ala y'a wajibiya kaban k'a fɔ ale ni kiraw ani mumini k'olu de bi se كتب الله a dana kiraw la بأن أنا ورسلي ne ni mana kiraw nana ni fɛn o fɛn n'i tora kan i bi se i bi se i bi faga dɛ hali su dalen jugu b'a dɔn ko n y'a faga o de ye se ye nasrulahi ala k'an dɛmɛ ala ka sini yira an na sɔli ala rasul